Turquie ko muso dɔ min si bɛ san 42 la sera ka labɔ lɛrɛ 222 kɔfɛ sojanba dɔ jukɔrɔ u ka dugukolo yɛrɛ kelen kɔfɛ. Syrie, Miriana Spojarek Eger ni kuran rouge ɲɛmɔgɔ do ko Syrie jamanatigi Bashar Assad yera u ka lajɛrɛ kɛnɛ ka Damas walasa dɛmɛ bɛ se ka na joona cogo min na maaw ma minnu ye kasara sɔrɔ u ka jamana kan dugukolo yɛrɛ tɛmɛlen kɔfɛ. Belgique, OTAN jɛkulu ka ciladen Jens Stoltenberg ko nanzaralagunkana jamana ministre minnu sigilen do u ka jamana lakanali ko kunna ye ɲɔgɔn ye lajɛrɛ dɔ kɛnɛ kan ka dɔ fara u ka sɔrɔ taabolo kan. Nouvelle-Zélande u ka jamana sanfɛ jatalan ye ja dɔw latɛmɛ u ka Île du Nord fanfɛyɔrɔ la min ye cyclone Gabriel jaw yira tile 2 kɔfɛ min kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen. Afghanistan u ka yiri feere jagokɛlaw caman bina gɛlɛya kɔnɔ tarata don Talibanw ka polisi finitigiw kelen kɔfɛ ka dan sigi yiri feere feereli la ka kɛɲɛ ni Saint-Valentin ɲɛnamayali ye.